Papa. Ha? Mune be. Me barakuru la. Jangan tak barakuru la. Ada tu sini. Ni yang sama kau ni biasa. Isi. Akare. Ne be do. Iga fendo ni furu soje. Mune be elai. Kam bujere ele bi jara la sala wona na yere mune be. Ai nana da chiro la ko ore. Ai ne be do wala ne be do. Kune tra chimna kiye na bora. Wargo. Kumake. Ha? Mune be. Sisa ne tara warta. Ka wor bela gelenta. Kana mo mena na e malu sauro, ka malu sam. Mo me tulu sam. Ne re mo ko. Ne tara warta. Me malu sam, ka tulu sam. Ani shawani ko. Ne tara warta sam. Ne na tola. Ne na si mo o jouer la ko. Ko fiman kai blema mai. Fiman kai blema. Ne re kun temeno la. Mentege do kun jolem be no. Ali na gaay na yana ko. No ne klara signa na tuni. No ale sura fa na yana. Ko ne bani dina. Ko ne re ne wala lu ga gaay. Ne re aya ga gaay de. Nga ni jira. Ni juro fologe. Ne gaay no. Ne gaay na wa mu re la. No mu mina so. Mentege fa na klara ga fotuni. Ko amo fa na da. Loro ni sensi kelen solo kan ngata suru kwa. Ni klara ka foto kun kibe ju bereke. Na ma farega ibe perdi. Nga ale ko nga ju bereke to ko iwa so ko sensi ka bo. Lo ne wo ju ke don wor betara. Ne min gayo ne pension min tao a betara. Ini alachi. A betara. Ne re ko nta wali bana lo ne tawo ni sira tu. Ne re be mo la di. Na fura kuni zombi bido kulo la ni balla ne la mamu ye gereye re banga duke to wudo na fura fati ali tra ka paso mto ebu ebi alam ne ka to do fi maken bi mama ni ibara mun gaina o nyo na de yo tro tergen fere bala o nyo na de mo ngo be gain fi maken bi mama ni mo ngo be gain ko o no fa mo Ube complot ke la kulu gain ni jura c'était nata ne fene gain na chevron la eti tunu wor mu de fin u mo of la kumbe mais kele mo ne terege o te so mo ne terege alla o terege ine o bu ko di ai o te sa i waro mi be ne taro mina ni fu so ma chu ori kamana ga ko be na ko ne taro mina se ga nyeju so wa nyana chu mi na nyu katani fu mayana abinte ne ga worte ne fa worlo ko ga ne ga du musaba ko na fra ko worta to o don li joro re bene la fra ate to fo bali yayi ko takani fo manya ne re wafla no kinta ne ta kan baloni na fe sa wala ni shanda ame klifla to ndunda wafla ko ko wala won awa be klifla ni ala ka bonsa iba nyeni ame ala fo manya na desa imkan fa na ni wula sa ni borasa ngeti ta fo manya Kaka fo mayera kuma ke ebe kana ni balu eso. Ako ni foli mano gone. Eba fo ke ta sugula. Ega ta sugula. Iga fanya na de. Mba fanya ma fanya. Ta sugula. Ndawo. Ega ta sugula. Kasi ni ma. Ega ta sugula amana ye do alma me wonte ke nyana ni wonte do bare Anta ke tuwe
Tua, eu carinho. Carinheira. Ani sira ka she. Au, o bejanheira. Au. Ela sei ni mãe. Sei. Hey. Nanti sila niya po tanto. Sila niya. Ini song. Ah, betul. Aku, intara wong. Ina kita minang kai tarata. Minang. Aku minang ngafo cenya na ngawu takana. Au. Ubesira kana. Au. Nyami. Mena putira la. Au. Sama. Kuka. Madam. Oh, wa nyabiga palana ya. Ko to gudi. Era clear plan. Na chedu. Maru. Mbora ka tusini. Bashi tala ko. Ai bashi peta. Nene ere tato e faminari. Ai kweta family. Aw meme fa boni rodo ga chido nyona bokolo. Ko ga sega musoro bafu ko. Me Dina boro kuma dɔ fɔ quoi kuma ye tiɲɛ ye boro manifin diɲɛ fɛn bɛɛ ye kanu ye n t'a dɔn n'i bɛ ka n ka kuma in faamu wa su ni tile ne mana ko o kɛ i dɛsɛra ka bɔ ni hakili yɛrɛ k'a kɔrɔti la mais ne t'a dɔn e sera ka ne to yen cogo min na ka taa furu maaw ma e sera k'o kɛ cogo di o fɔ n ye ba ye. Chape. An biro mina ta biro ne kete ebu. Ne ga anje ke. Biro ko nche na yero. Tiga o bɛɛ la sa o ye mɔgɔw ka kuma de mɔgɔw k'a miiri u k'a miiri fɛn dɔ ye dɔrɔn o y'u kunkolo de mais ne yɛrɛ de ma se ka da la quoi su ni tile n bɛ miiri a la e sɔnna ka ne to yen ka taa furu Maru ma. O tuma ma tɛ cɛ de ya. Cɛ dun kɛ. O tuma ne ma ka furu Maru ma. I kan ka furu a ma. E ka nin kuma ninnu mais e de tun man ka ne to yen ka taa Maru la. Cɛ e Maru filɛ nin Maru ye sɛbɛkɛla de. E tun tɛ sɛbɛkɛla e tun awa n'a fɔ ni sɛbɛkɛla nana an kɔni ka du kɔnɔ an bɛɛ bɛ ne ta ka do de ma ne tɛ ka furu de ma bi ne filɛ alhamdulilayi furula nin ye baasi foyi tɛ n na kɔngɔ tɛ n na minɔgɔ tɛ n na. n'i ka kuma in fɔ i bɛ fɛ k'a fɔ ne ne tun bɛ kanu min na kanu sɛbɛlama tun tɛ i ye ne to janfa la mais Dina don tɛmɛna bi tɛ. Chape i b'a dɔn kɛ i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o tun ye fɔlɔ ko ye sigi a k'a jɛ bi a k'a lamɛn ne jɔ kare kɔnɔ ne mana fɔ ne kana na ni manamanakan fɛ yen n'a fɔ ne ɲɛna bi ne manamana mɔgɔ ye e yɛrɛ b'a dɔn ne cɛ o terikɛ de ye e yɛrɛ b'a dɔn ne ma taa sira fɛ. d'accord
anga to lagi ajanao asuralao keto balola kane to balola ne chape to balola alla kira une seconde dina ebo sigine après pour la Andy, Manje. oh, bidiri ça va? Oh, Orbasi. Ça va. Malo be, tulu be. Charbon fana be. Ah bébé. Sisan, m'a fait ka juru de donna. Comme ça ni nga na wari ji na mina sara quoi parce que wari kun bɛ n bolo mais a tiɲɛna quoi. A tiɲɛna n ko n kan ka malo ni charbon ni tulu san a tiɲɛna. N nana yɛrɛ de ma i kan dɛmɛ yɛrɛ de ni wari nana n b'a sara quoi. N b'i deli yɛrɛ de i deli la n'i bɛ se ka juru donna ni n ka wari nana n b'a sara quoi ni Ala sɔnna inchallah. ne yɛrɛ fana batala filɛ nin ye sisan Ale bɔra minɛn ta la sisan juru la. ne tun bɛ dugu la parce que ne tɛ baara la N b'a dɔn n tɛ baara la o mais léegi ka pension bɛ jigin quoi kalo o kalo n'a nana sen na dɔrɔn n bɛ n tilen ka na i ka juru sara quoi. ne filɛ nin ye sisan ne bɔra dugu la sisan ne tɛ se ka juru bɔ ne yɛrɛ fana ne ka wari Aha. Ah, ok, problème t'a la, n y'a faamu. Ok, o de kun don quoi. Merci, maintenant. Mun be tuguni? Ai non, faut aider. Kadi sigi kare ngono fere chama ine. Ta ka so ngono ke. Amna ta so. Sisan ka. Ne bora. Ne ma se ka cɛna ne ma se ka ɲɛjɔ maɲɛla ka kuma ɲɛfɔ a ye quoi. An bɛ se ka fɔli san. Awɔ. Sisan ne kun nana jɔ ne bɛ tɛmɛ n b'a ɲɛf'i ɲɛna quoi. I bɛ taa f'a ɲɛna. A bɛ se ka faamuya cogo min na. A mana kɛ danga min ye a kɔni t'o kɛ ne ɲɛna quoi. A b'o kɛ n kɔfɛ comme ça ni n taara o b'a sɔrɔ a dugu suma. K'a kɛ fɛn fɔ bilen. I bɛ bɔ cɛ ne da kɔnɔ dɛ e de masa don. Ta ka fɔ ɲɛna sa a bɛ se ka faamuya. Maa bɛ k'e minɛ i n'a fɔ a bɛ ka ne minɛ cogo min a bɛ k'e fana minɛ ten. E fana y'a den ma. E ka taa i ka taa ɲɛ. A cɛ da kɔnɔ n'a fɔ ko ne ye furumuso de ye. A woloden ni e. Ni ne ma se k'a ɲɛfɔ furu yɛrɛ kɛ kun y'o de ye. Ni ne ma se ka min ɲɛfɔ e kan ka se k'o ɲɛnabɔ. E nin ka gɛlɛn ni fɛn ka gɛlɛn ne bɛ nin fɔ cogo di? I jija e kɔni k'a ɲɛfɔ ne de y'i bila ci la. E nin ma nɔgɔn ko ye. Ne bɛ taa nin fɔ maa ɲɛna cogo di sa? Maa bɛ nin faamuya cogo di? Ni kɔni ye ko de ye k'a fɔ ne k'a dafin dila tantɔ sa. Ala k'a kolo jɛ.
Moi, je bois au temps. J'ai quand Simon Dobré, le 3 juillet. Quand elle s'est marquée, qu'est-ce que vous jouez? Aku mandor me kon. Oh, là, qu'elle est bonne. Moi, je suis à la maison, Hai gain follow me. Aku gain na wori ku bare soro wakati la. Aklela ka siga na tuni. Ama gain wori bari perdi lai. Ma go wota la fiefa fu. Doro me kele ma sura bulu kana. Anga balu walai. Ai do ko kale restaurant do ga fo enyen. Kule kana fo enyen. Nakile wori sukula kana finya. Ate tu fo bali ayo. Amano. Mana gɛlɛya cogo o cogo a kan ka fɔ ne yɛrɛ de fɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo a ma sa de ye e tɛna bugɔ foyi fɔ e kɔni bɛ a lasigi ka kan fɔ dɔɔnin a ma sɔn si la fo ne ka na fɔ e ɲɛna o de la sɔgɔmada in na a nana ne fo ani farifaga de taara ko ka ca ne kɔni bɛ sɔrɔ ka kɛ ma ne yɛrɛ wulila ka sɔrɔ kelen bɛ taa ka lasigi ne ka sɔrɔ ka n'a fɔra ko sanu banna ko jigi banna k'an denkɛ kelen min bɛ yen o fana bɛ ka kɛ tan tɔ an bɛ nin fɔ nin na n'a sɔrɔ n bɛ cɛ wɛrɛ dɔn ni sanu tɛ nin kalo tɛ ban ka sɔrɔ ne denkɛ kelen para sɔrɔ n'a sɔrɔ n bɛ cɛ ma wa denkɛ don kelen jɛra ni yɛrɛ ala ka dɔn ɲinɛ koyi ma wali wala ni ya sɔrɔ an bɛ ka a b'a sɔrɔ n'a sɔrɔ ne tɛ cɛ ne bɛ cɛ an k'a to ala ma nin bɛɛ bɛ nɔgɔya Como bɛ program kura de kɛ kuma bɛɛ a ma nɔgɔn koyi an m'an ta to ala ma ko mana gɛlɛya cogo o cogo don dɔ la a bɛ nɔgɔya a nɔgɔyabaga ala ti Sapi. Sapi baru kali nanti. Oh, mana ni? Itu suka selimpar dong bisa. Ini mereka kodro. Kodro jauh. Baru jangan apa. Musuh dua bingung. Ali kena kufa, kau saya kena kufa. Jangan tiga emit. Jangan terbiasa tentara dua orang macam ni. Ni kau ni juga tahu semua kuma. Jangan sabar sah. Ni ko ya do wa sura taraka dange oh muso di mana do kai kai wala macam apa kat saya kami sih aku lo ala na chai bara soro ha ai bara soro ma from ya gi bala o do na ya gi bala avec kalo worbo antara nga dossier déposer rom ya gi tala ala yoro ni ni ne jigi muto ka yaro wene wala san kai bara soro ka ta dire janam ne semaine nata ala dia e ma la dossier de e ba kala dossier de bole e sigane e gi sigere ni anga fanta bara ne sangate ne be tani fo bamso ni bon sangate au pe ko na kare amta kibara pe bai am suru ka taw fi ai sisa comme e ne tergedi e re de yoro ko fani amita fulamta boye da ko mo ka am suru ka taw fi
Problème t'o fana la. A zada to e ka to ansa. E filɛ nin. Ne y'a fɔ sara fɔlɔ. Awɔ. Ou bien an ka taa an fɛ yen. An ka taa. An ka taa an fɛ yen. Ok an ka taa Mali kura. Voilà parce que ma bɛna content yɛrɛ. Parce que numéro dɔ bɔra ka ne wele sisan. Bilayi ne y'a ta dɔrɔn a tigɛra a kɔ. Aw fana ni mɔgɔ y'aw wele. N'a ye mɔgɔ ka appelé a bɛ tila ka rappelé i b'a dɔn a dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko seere t'i la o t'i ta baara la. Ko i ni sigi tɛ bɛn bilen. Mais comme i terikɛ ne y'a f'u ɲɛna n ko ne bɛ yɔrɔ dɔn ko ne bɛ n kɔrɔ. An ka taa san terikɛ an ka taa ba. An ka taa. An bɛna yan an bɛna cogo bɛ yan. An bɛna. Ne fa tɛ baara la. Fa baara la. Hali ka foyi fa kɛnɛ fara ta o. E tɛ foyi la an tɛ sigi bɛɛ in ma. A kɛn ta garidi la dɔrɔn garidi kɛ. I bɛ dɔ kɛ tɛ sigi la e tɛ garidi bɔ y'an ɲafɛ dɔn. Ninnu bɛɛ taara kɛnɛ. Ne bɛ ba tɛ wuli dɔrɔn ne t'a ɲɛɲini yɛrɛ ne filɛ ka t'u ta ɲɛɲini a bɛ kɛ de la ne y'i sigi faden sagoya la a bɛ tila ne taara n ci Si tɛ bolo ne bɛ kalan. i bɛ dɔ tɛ ɲini kɛ ne taara n ci fɛ wala. A fɔ nin y'a dabiri ne dara gɛrɛn kɔnɔ yan.